ke. Ayi e bɛ taa min? E ni ne tun ɲɔgɔn na sisan, ne ni Pula bɛ ɲɔgɔn na. N'a ne y'a Pula sɔrɔ, ni m'a faga woto mana Ala k'an faga. E ka sabali. Ne ni sabali foyi foyi t'a la. I bolo dɛ dusu. E n'Ala kɛ Pulaw y'a ne ka ba faga, ka ne ba faga, ne kɔrɔkɛw y'a faga. N'ale ɲɛ dara Pula kan, ni m'a faga woto mana fɛn bɛɛ nkalon. I sigi, i sigi. Ne ye deli. I sigi. Gindo! Ne ye i sigi. Ne ka misi u y'a bɛɛ faga, ne ka muso kɔnɔmaw denw an ka bugu u y'a bɛɛ jeni, bɔ yen dɔrɔn ne ka dɔgɔnɔ. Jɔn y'o kɛ sa? Dɔgɔnɔ. E Ala, a ye nin ko in ta ni hakili ye dɛ. Ne y'a wo de fɔ i ɲɛna, e kɔni bɔ an cɛ n bɛ bese kɛ ka faga sisan sisan 1 minute. Ayi ayi sabali, mun de kɛra sisan? Min kɛra i bɛ bɛɛ kalama, i bɛ bɛɛ kalama. E Ala, an ka ɲɔgɔn lamɛn koyi. A ye maramafɛn ninnu di yan, a ye ninnu di yan. Dɔgɔnɔkɛ, fulakɛ, a ye sabali. Nin ko min filɛ nin ye, ko min bɛ nin senkɔrɔ maa si t'a dɔn ni Ala tɛ. Maa dɔw de bɛ fini dɔgɔnɔfini dɔw yɛrɛ kan na ka taa fulaw fa. O maa kelenw olu de bɛ tila ka fulafini don u kan na tuguni ka taa dɔgɔnɔw fa. N'o kɛra aw yɛrɛ dama bɛ tila ka wuli ɲɔgɔn nɔfɛ furugufurugu la k'a bɛ ɲɔgɔn fa k'a ban. A tɛ sabali a ka nin ko in ni hakili ta a k'aw bolo da aw dusu kan. Nin ye ko min ye, ko min b'a jukɔrɔ Alahu subahana wa taala de b'a dɔn. Wa n'an ma sabali an bolo bɛ kɛ an yɛrɛ kala ye. Ne ko e denmuso a fulen don fulaw ma wa a fulen t'u ma? Yɛrɛ a y'a den bila sɔrɔ fulaw bolo. E denmuso a bɛ dɔgɔnɔw kun wa a tɛ dɔgɔnɔw kun? A bɛ dɔgɔnɔw kun. E bɛ filakan mɛn wa i t'a mɛn? Ne b'a mɛn. Ne bɛ filakan mɛn kɛ, dɔgɔnɔ jumɛn bɛ yen a tɛ filakan mɛn? E bɛ dɔgɔnɔkan mɛn wa i t'a mɛn? Ne b'a mɛn. Ne ko Bandiagara fulaw sigira min? Umaru Wele Sanba dɔn dɔ an de y'a sigiyɔrɔ d'a ma. Fula don wa fila tɛ? Fula don. Aw dun bɛ nin ko ta ka ɲɔgɔn sɛgɛrɛ cogo di? Maa jugu dɔw de bɛ nin ko senkɔrɔ, maa minnu bɛ fɛ ka aw ka sigi tiɲɛ ni k'aw bila ɲɔgɔn na k'an ka jamana dumanba in tiɲɛ fu. A ye sabali, aw k'aw bolo d'aw dusu kan. Ni aw y'an bolo di ɲɔgɔn ma sisan, maa jugu minnu bɛ nin ko in senkɔrɔ, walayi an b'u ye dankari bɛ k'u la. Nka en tant que n'an m'o kɛ f'an bɛɛ wulila ɲɔgɔn kama, a ko su ti dan ka ban ɲinan dɛ. A ye sabali, aw k'aw bolo di ɲɔgɔn ma, foyi tɛ bɛn bɔ. Fulakɛ, dɔgɔnɔkɛ, aw de ye fa kelen ba kelen ye. An ka ɲɔgɔn lamɛn, i tɛgɛ di yan. Ala ka bɛn sabati an ka jamana kɔnɔ. Ala ka bɛn sabati an ka jamana kɔnɔ. Ala ka bɛn sabati an ka jamana kɔnɔ. Ala ka hakili ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma. Jeliba, ni n'Ala kɛ e n'e ka ko bɛɛ, i ma foyi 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 na tiɲɛ tɛ. Ala kana foyi k'e la. N'an y'a ɲɔgɔn faamuya, an y'a ɲɔgɔn minɛ dɔrɔn, n'a jugu y'a kunkolo don dɔrɔn, an bɛ jugu kunkolo ye. Wala. Nin y'a faamu. O de don. Fulakɛ, ni n'Ala kɛ tigi a y'a fila faga dɔgɔnɔ tɛ dɛ. Kabi Ala y'a dunuya da dɔgɔnɔ a ma sɔn u yelan suma. Tiɲɛ don, I y'a faamu. I bɛ yafa n ma. I bɛ yafa n ma. Sisan an ka kufilanw falen. Ee! An ka jɛ ka kɛ kelen ye. A ko don, ko don. Ah, sisan an kɛra kelen. An ko Mali, anw tɛ siya kɛlɛ dɔn. Walayi. Ala ka bɛn sabati. Amina. Oh Mali de demain, les champs fleurissent d'espérance, les cœurs vibrent de confiance.